Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka Boubacar nin danna in ma gosi ka ban Boubacar Sidiki bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jamana a kunnafoni fɔtɔ don radio jɛkafɔ fɛ. Boubacar Sidiki ka bi ye ntɛnɛn ye duwakun daminɛ don duwakun daminɛ duguba kɔnɔma i k'a dɔn diɲɛ fan o fan a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye bɛɛ de bi girin Boubacar Sidiki ka jɛ ka bɔ an bi jɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ Senama mobilitigi wotorotigi nogosotigi Boubacar Sidiki ka taa fara moto kan Boubacar Sidiki n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ siraba kana na a na k'i ɲɛna ko diɲɛ wulitɔ don haraba Boubacar Sidiki nka n'anw ayi nin tajiko in bɛ ka caman b'o la san dɛ o tɛ bi ye dɛ sɔgɔmada in na dugu kɔnɔna ka ɲagalen yɛrɛ don e ko tajiko in a tɛ ne ka nɔgɔya de ye ayiwa a b'i ka nɔgɔya kosɛbɛ mais caman bɔlen bɛ bolimafɛnw ka taa ni ka segin n ko caman bɔra a la bi fɔ an bɛ fereke n'i dun ye Bamakɔ dɔrɔn o kɔrɔ ko ça va Ala m'a ɲɛna amina Boubacar Sidiki i k'a dɔn sɔgɔmada in na Asimu Goyita a ye nin gɛlɛya a kun tɛ Korofina ya de awɔ ale bɛ se ka na Korofina a mana hali foli d'a ma yan e bɛ yɛrɛ filɛ jɔni ye de e jɔni a ye nin gɛlɛya dɛ n'a y'o daminɛ sisan f'a ka yaala Bamakɔ radio privé bɛɛ la non a tɛmɛna anw ka da la c'est l'occasion de venir nous donner bonjour c'est pas une obligation a ka tɛmɛ yan da la sira caman de bɛ lase Korofina dɔlɔci terrain kɔnɔna na mais a tɛmɛna anw ka da la n yɛrɛ de y'a ye n y'a ye n jɔlen kun don da la an ka taa sa tile galen don a selen misiri niveau la a y'i yɛlɛma ten a bɛ komi a ka cɛ jɛman in o de y'a fɔ a ye ko nin di ka radio ayi a sera ka fitiri jigin dɔɔni n yɛrɛ ɲɛ de y'a ye koyi Tunkara a ye fitiri jigin dɔɔni wo Tunkara ayiwa Boubacar Sidiki min ye Hamɛd Jakite fiɲɛ tulukala b'ale bolo Sylvie Vartan ale bɛ jaw kunna e ni ne fila sɛbɛnfura kɔni a kɛn bɛ i k'a dɔn dafa ye o don ni Hamɛd ye yamaruya di an b'an kɛ kunnafoni kan o bɛɛ bɛ ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays faso Mahamadu Jara bamanankɛ nin y'a ka fasiri Jarakɛ ko Boubacar Sidiki i k'a dɔn gɛlɛya mana duga i k'a dɔn nɔgɔya bɛ bolo da siga t'a la Boubacar Sidiki i k'a dɔn est-ce que maliden cɛman ni musoman Boubacar Sidiki i k'a dɔn jɔnko Ala faso maliden bɛɛ lajɛlen jɛnna n'a ye k'a fɔ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ Boubacar Sidiki a bɛ duga bɛɛ lajɛlen sɔnn'o ma gɛlɛya an bi jɛden ni k'a kɛlɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn tajiko gɛlɛya e ko yanni sɔɔni a tɛna kɛ a kunun ko nin kɛra wa ka sababu kɛ mun ye n'i ye jateminɛ kɛ tile fila in na maa a bɛ se k'a fɔ tajiko a baara ka nɔgɔya Boubacar Sidiki hali n'o y'a sɔrɔ sanni kelen don nka yɔrɔ caman kɔni bɛ yen Boubacar Sidiki ani maa caman b'a la taji sɔrɔli an bolo o nɔgɔyara jamana kun ye faamuyali kɛ o de la min ye lɔkɔliden zomanw ni karamɔgɔw baarakɛyɔrɔ taali gɛlɛyara tajiko sɔrɔli la Boubacar Sidiki o de kɛra sababu ye minisiri ka hakili jagabɔ kɛ ka bɛnkan kɛ ni ka lɔkɔlisow datugu dɔgɔkun 2 Boubacar Sidiki nka lɔkɔlisow datuguli a bɛɛ lajɛlen dayɛlɛla sɔgɔmada in na o kɔni b'a jira k'a fɔ u sɔmina sɛgɛsɛgɛ ni jateminɛ a dɔnna k'a fɔ jɔnkala tajiko nɔgɔyara sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye minisiri ta Burama Kansayi éducation nationale ani docteur Amadou Sisa Wane Boubacar Sidiki u ye ɲɔgɔn ɲininka ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ dugu kɔnɔ yalima tajiko bɛ cogo di Bamakɔ kɔni ni yɔrɔ caman bɛ yen a nɔgɔyara o tuma denmisɛnw ka kalansira ta Boubacar Sidiki k'a dɔn communiqué in kɛra kununko min ye lɔkɔliden kɔrɔba ani fitini bɛɛ lajɛlen ka taa fara u ka lɔkɔlikaramɔgɔw ni lɔkɔlikaramɔgɔ ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ka dabali tigɛ waasa ayiwa kalanko ka daminɛ jamana fanda 4 bɛɛ lajɛlen na sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye lɔkɔliden zomaw ye ani lɔkɔlidenw ka karamɔgɔw u kɔni jɛna n'a ye u ye faamuyali kɛ gɛlɛya foyi tɛ yen min kɔni donna na an bɛ donni minɛ ko bi Boubacar Sidiki n'i y'a ta k'a lajɛ kabini octobre kalo tile 26 a kun fɔra de yɔrɔw ka datugu yanni tajiko ka nɔgɔya dɔ ka bɔ mɔɔw ka sɛgɛn ani mɔɔw ka degun na n'a ma ɲɛ k'a fɔ bɛn kɛra kan k'a fɔ a nɔgɔyara o tuma an ka kala dabɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ jamana karamɔgɔ Tunkara le pays an bɛ u fo ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko l'indépendant
l'indépendant Abdoulaye Diarra ni y'a ka fasiri ye Jarakɛ ko min ye wulikajɔ ye min ye jatigɛ wale kɛba baara bolo dabaw ye n'u kun y'a dɔn u tɛ a kɔrɔ bɔ bawo an ka marabolo fa minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnyala min ye hɛrɛma kɔnɔ ye ka taa se sunbima ani labɛnzanga ni ansɔngo e ko min ye jenimu ka taa se EGS ni FLA ma u tun b'a fɛ k'u ladalakɔrɔ taabolo kɔrɔlen ni ka u lama n'u y'a dɔn u kun t'a kɛ bawo min ye anw ka marabolo sabanan ye kɛrɛnkɛrɛnyala anw ni Burkina dancɛ kɔnɔna na hɛrɛma kɔnɔ n'i y'o ta k'u lajɛ u kɔni nana i n'a fɔ laadalako la min ye 3 heures ka taa se 4 heures du matin ma u b'a fɛ ka na u ka taabolo kɔrɔ delinanko kɔrɔ ni ka a lama ka bɛn novembre kalo o tile 7 ma ka kɔn o ɲɛ i b'a ye k'a fɔ u ye nin ɲɔgɔnna dannajugu wale dɔ ta an ka citɛrɛnw bɔtɔ Côte d'Ivoire jamana kan k'u bɛ Sikaso marabolo cɛci ni k'u kunda Bamakɔ kan i b'a ye k'a fɔ u y'a kɔrɔbɔ fana o kɔrɔbɔli a ma ja u la wa min ye o dugujɛ ye u tun b'a fɛ k'a lajɛ koyi kunun ta ma ɲɛ an bolo an n'a lajɛ bi fana novembre kalo tile 6 kun t'o ye wa tile 7 n'o y'a dugujɛ ye san 2025 u b'a fɛ k'a nɛnɛ tuguni o y'a sɔrɔ anw ka maaw olu ye kunnafoni sɔrɔ u kɔni u taar'u bɛlɛ minnu kan ka yɛlɛ yiriw bala olu y'o baara bolo da ka maanifin jɔlen to jama cɛma ka sin k'a ta ten yegew ka bɔ jama cɛla o ye an ka sɔrɔdasiw ka baara ye i b'o tɔgɔ dɔn sniper kɛ i b'a tɔgɔ dɔn bamanankan na subiyɛn bɛ maa min bolo armée de falen don subiyɛn tigi la c'est-à-dire a cɛ 100 joli mi t'i jɔ yɔrɔ da k'e kelen suma ka sin k'i ta i ka telu k'e ta i ka telu cɛmancɛ la ten kuma kɛra o ye wa ayi mɔgɔ kasa b'i ka nin misali fɛ ayiwa u sin k'i ta ten i woronin na ala min ye novembre kalo tile 7 ye subiyɛn san 2025 o don i y'a fɔ cogo min na sujurutigi ninnu kɔni jɔn ko ala u ye baara ni k'a sɛbɛkɔrɔ lama min ye nin moto wulu caman ninnu ye i b'a ye k'a fɔ Bamaji a bɛ u bɛ burutu burun cogo dɔn u kɔni u tun b'a fɛ k'a nɛnɛ a ma diya u la u y'a burun cogo min na u tilala k'a bila ten k'a ka kalan bawo n'i y'a lajɛ an ka sɔrɔdasiw min ye an ka convoi minnu kunfɔlɔ minnu kɔni n'u ye bingani wale ta k'o sɛgɛrɛ o kɛra sabu ye an ka maaw u ka dɔnsen yɛlɛma u ka kɛlɛ fɛɛrɛ ni ka taabolo kura ni kura fiyɛ a la o kɛra sabu ye sa anw ka convoi bɛ bɔ u bɔyɔrɔ la ka don faaba kɔnɔna na k'a sɔrɔ gɛlɛyaba ma u sɔrɔ nka n'i y'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye FLA ye o ni jenimu olu fana u ma dan o ma min ye anw ka sɔrɔdasiw daga yɔrɔ min bɛ sunpi kɔnɔna na n'o bɛ Tombouctou région fɛ ko u tun t'a fɛ k'o fana ni ka o nɛnɛ wa o fana ma diya jenimu ni FLA u kɔni y'u fanga fara ɲɔgɔn kan u maa jugu dama tɛ wa u ŋɛni ye jugu dama don k'u b'a fɛ ni ka u ka baara jugu ni ka a bolo da ka a koyala u la a kunaya n'u da kɔnɔ i n'a fɔ Nevakini i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ an ka sɔrɔdasiw y'a dɔn ni n'a ɲɔgɔn ko kɛlɛ belebele kun bɔla sɔrɔdasi dɔw kɔni olu ni to la nka min ye jenimu ni FLA ye o maa sata o de sɛbɛkɔrɔ ka ca ala hakɛ tɛ dɔn n'i y'a mɛn ko ils sont morts par dizaines o bɛ maa ba kelen bɔ a bɛɛ tɛ ɲɛfɔla o n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ halisa o sen fɛ sa i b'a ye k'a fɔ an ka maaw olu ye ta min da u kan pick-up fila o sina k'o kɛ charbon-kuru ye ten k'o bila o fana bɔlen kɔ pick-up kelen bɛ yen o ye tɛgɛ da o fana kan o fana bɔlen kɔ i b'a ye k'a fɔ min ye moto 23 ye o ye tɛgɛ da o fana kan mitraillette 12-7 o kelen tɛgɛ dala o fana kan ani kɛlɛkɛminɛ caman bɛ yen fo ka taa se kisɛ caman ma tɛgɛ dala nin bɛɛ lajɛlen kan n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye ansɔngo kɔnɔna ye o donni kelen na i b'a ye k'a fɔ labɛn zanga n'i bɔra yen k'i kunda ansɔngo kan EGS ale fana kun b'a fɛ ni k'a ko ye ni k'a bɔ lasifilɛ a sifilɛli a da sɛbɛkɔrɔ goyala a la bawo min y'an ka forces armées maliennes ye olu y'u sɛbɛkɔrɔ banba k'a jira o la k'a fɔ jamana in an ka jamanadenw n'u bolo minɛ a bɛ lakana kɛrɛnkɛrɛnyana min ye ka militaires ye ani poste de contrôle ni Bamaji kɔni ma ɲɛ k'a fɔ a bɛna nzɔlen de da yen yɔrɔ kofɔlen ninnu na donc ala a t'a se fila ni ko sɛbɛ bɛna salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ Abdoulaye Diarra a ka fasiri don ne ko bala cogo bɛɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin
sɔgɔmada la kunnafoni a balogo siɲɛ 7,000 kɛmɛ 9 ani siɲɛ 15 Boubacar k'a dɔn dozokɛ sɔgɔsɔgɔbaatɔ o ka kungo man di min ye Ablaye Ouattara ye a ko min ye Madinɛ ye a kan ka wulikajɔ kɛ joona Boubacar n'i ma ɲɛ i ye ko dɔ bali i k'a dɔn ko dɔ kɛli ma wajibi ye a ko Dakaru kɔsɛ in na min ye conteneur ye min ye conteneur 1000 ani 500 Boubacar k'a dɔn olu bɛ sɔn na Dakar port la sɛbɛnnikɛla ko ninnu ka suna a bɛna ni gɛlɛya ye ani makariko caman ye a bɛna taa mobili ntanya yɛrɛ tɛ koyi Boubacar sabula Madinɛ i k'a dɔn ale kun ye wulikajɔ boloda kɔsɛ in na mobili wulubana minnu ka bon ka tɛmɛ Boubacar k'a dɔn dɔ ka tigɛ ka b'u la walima u tɛ boli o kan yɛrɛ da ka min kun fɔra kabini mɛkalo e ko bɛn kɛra don min ka o ma dafa wa kabini o kɛra Boubacar mobili sɔrɔli i k'a dɔn awa mobiliba ninnu ni ka conteneur dunni ka na n'a ye Mali kɔnɔ a baara ka kɛ zani kelen kelen Sénégalikaw ka fanfɛla la Boubacar mobili o mobili b'olu bolo a bɛɛ mobili wulubana baden de ye o dun a fɔra ko olu donni jamana kɔnɔ a ka gɛlɛn Boubacar o kuma ko ye fila ye i ka taa mobili manganiser ka conteneur dunni walima i k'i ka mobili tigɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko min filɛ sen na n den nana ni conteneur ye i k'a dɔn a gɛlɛya ye port Boubacar conteneur dun bi tile o tile kɛ i bi laban ko wari de sara sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ min kɔni ye kɔsɛ in na ye jagokɛlaw ani donnitalaw olu kɔni ye kulekan bɔ sa kulekan min bɔra sabula juru min b'u kana bi a bi se 7,7 ma min ye magasin zara ye sabula n'a nana don dɔ de bi d'i ma a tali la Boubacar o kuma wulikajɔ ka kɛ joona joona min kɔni ye Madinɛ ye minisiri min bɛ nafoloko kunna min bɛ jagoko kunna jagokɛla minnu bɛ yen ka taa se k'a dɔn donnibatalaw ma Boubacar CMTR CSIM CMC ninnu bɛɛ lajɛlen de kan ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'u kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Dakaru sabula i k'a dɔn ka taa fɔɲɔgɔnya kɛ fɔɲɔgɔnya min bɛ se ka kɛ u ni Sénégal ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye juru min kɔni donnen don jagokɛlaw kana conteneur 1,500 7,7 Boubacar o tɛ batara fɛ sabula min kɔni ye awa mobili ko ye a gɛlɛya b'o den nɔfɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛ info matin an bɛ u fo ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko la sirène sɛbɛn fura in nin y'a boli ko 750 ani 3 maa min ka fasiri ye nin ye o ye Dede ko min halisa ko sɛgɛsɛgɛli min n'o kun t'an bɛ ka ɲɛsin anw ka kɛnyɛrɛye lɔkɔlisow ma kɛrɛnkɛrɛnyana min ye an ka lycée privéw ye min ye kalanta min ni a kɔni a daminɛ na n'a tilala ka ɲɔngiri jɔakun dama dɔ n'o ye jɔakun 2 bɔ ɲɔgɔn ye ka tila k'a nun don bi sɔgɔma in na n'i y'a lajɛ min ye rentrée scolaire 2025-2026 ye min ye Kolokani cercle ye jɔn ko ala ko ɲininkaliw b'a la ka kɛ lakɔli caman bɛ yen bi n'o ye kɛnyɛrɛye lakɔlisow ye u caman bɛ yen sariya bolo a sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ bɛ u fɛ koyi ka taa sɔrɔla min ye sɛgɛsɛgɛli ye o sɛgɛsɛgɛli jɛkulu a sigila sen kan nin ministériso kelen in fana fɛ n'o ye ministère de l'éducation nationale ye ka se ka taa min ye AEO ye n'o ye académie d'enseignement ye ka se ka u fanga fara ɲɔgɔn kan lakɔliso minnu bɛ yen n'olu bɛ sariya u ka sigi sen kan k'o sariya ni ka o labato o kɔnɔko bɛɛ lajɛlen an'u ka taabolo an'u kan ka baara boloda cogo minnu na o bɛɛ lajɛlen ni ka a fɛsɛfɛsɛ n'a sɔrɔla a labatolen don ni lakɔliso kofɔlen ninnu fɛ n'o ye lakɔliso privéw ye Kolokani cercle kɔnɔna na bi na i b'a da i tɛgɛnkɔni na fo ka taa i tɛgɛnkɔni dan k'a ban i b'a ye k'a fɔ kɛnyɛrɛye lakɔliso caman bɛ yen sariya o sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ bɛ u fɛ wa n'i y'a lajɛ ka se ka kɛnyɛrɛye lakɔliso ni ka se k'a sigi sen kan i b'a ye k'a fɔ ni kura fiyɛla sariya bolo in na n'o de ye loi numéro 2012 ye 013 min n'o taara février kalo dɔ tile 23 san 2012 a bɛ fɛn min fɔ o de ye k'i yamaruya ministériso fɛ ministériso min n'o ɲɛsin bɛ an ka lakɔliso ko ma ka se k'i yamaruya i ka se k'i ka lakɔliso a ŋaniya min t'a la i fɛ ka se k'a lawaleya ka se ka yamaruya fana di a bɛ cogo nin yɔrɔ in na n'o bɛ siège ko kofɔ min ye a bɛna sigi marabolo min kɔnɔna na o kafotigi n'o ye gouverneur de région ye walima district de Bamako o de fana kan k'o sariya bolo ni ka o tɛgɛ nɔ bila nka n'i ye ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ dɛ i b'a ye k'a fɔ min ye nin kɛnyɛrɛye lakɔliso ninnu ye a tigilamaw n'o y'a tigi jɔnjɔnw ye ko yalima o ni ministériso maa dɔw bɛ yen minnu tɛ dibidibi wale la wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ lakɔliso ninnu n'i taara u lajɛ o caman bɛ yen koko pɛrɛlen don min ye tolu caman suwalen don n'o y'a biliw ye taaboloba minnu bɛ yen ni lakɔlidenw bɛ sɛgɛn
siga ka ni ka walanda minɛ i b'a ye k'a fɔ o caman bɛ yen u caman ni min sen karilen tɛ i b'a sɔrɔ o sɛbɛkɔrɔ pɛrɛlen don ni min sigi cogo dɔ a kan a mana to ka lama a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ wa ɲɛgɛn tɛ aw denmisɛnninw nin dɔ delila ka n sɔrɔ o i sigilen taaboloban pɛrɛlen kan n'a tora dingan dɔ na n'a y'i farikolo minɛ a bɛ k'i b'a fɔ ko diɲɛ balen don i la o ye sɔrɔ wa o ye n sɔrɔ kɛ yɔrɔ jumɛn kun don ne t'o fɛ yen yɛrɛ o abba e tɛ ɲinɛ a kɔ la hawla a bɛ maaw ɲɛna ka jɔ ko ne bɛ n yɛrɛ kɛ fɛn bɛɛ dɔn ne tɛ fɛn bɛɛ dɔn koyi fɛn minnu kɛra maanifin na n'a fɔra k'i k'o lagali e man ka fili o lagali cogo la dɛ o kelen bil hak o de ye n da ye o ne bɛ fɛn caman fɔ e ɲɛna n ko n ye nin ye n ye nin ye i kamana de bi guwa o dun kɛra ɲɛna ten dɛ ayiwa naam min ye nin kɛyɛrɛ lɔgɔliso ye parce que b'a ka fɔlɔ lasiriya nin kɔnɔna n'o ye DD ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ministère de l'éducation nationale ani académie de l'enseignement de kati olu de kan k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen sigi sen kan ko kura waasa min bɛ taa nin sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin nin lɔgɔliso ninnu ma n'o ye kɛyɛrɛ lɔgɔliso n'an k'o ma ko lycée privé walima école privé min kɔni n'a baara ma lajɛ denmisɛnw ka kalanko a bɛ don galama na n'a di dɔ la galama na maa minnu bɛ yen n'olu kɛn bɛ ka lakɔliso k'a sigi sen kan o sariya bolo ni k'a bɛɛ lajɛlen labato lakɔliso kan ka sigi yɔrɔ minnu na k'o bɛɛ lajɛlen ni ka o fɛsɛfɛsɛ ko yalima ko bin tɛna kɛ olu kan wa bawo lakɔliso a tɛ sigi sen kan fo nafolo dɔ ka y'i bolo wa siège n'o de ye kɛnɛ i ka se k'o sɔrɔ lakɔliso bɛ jɔ kɛnɛ min kan n'o fana bɔla yen min ye lakɔli karamɔgɔw ye olu fana kan ka sara i fɛ ni taabolo minnu ye musaka kunda nin bɛɛ lajɛlen de kan ka ye e ka bolo kan waasa lakɔliso a ka se ka dayɛlɛ nka ni nin si ma sabati ne ye lakɔliso sigi sen kan ten k'a fɔ n'a sigi sen kan n'a to ka wari fara ɲɔgɔn kan dɔɔni dɔɔni ko yalima ko kalan k'a na boloda ka ɲɛsin o ma wa anw ka jamana kalanko k'a bɛ don galama na k'an kan ka misali ta Niger kan ka misali ta Burkina Faso kan olu ka lakɔliso privéw kɛn bɛ ka taabolo minnu ta nin lakɔliso ninnu Kolokani cercle kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen de kan k'o sariya bolo ni ka o lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka minisiriso minnu ɲɛsin bɛ kalanko ma ani académie d'enseignement de kati olu de kan k'u fanga fara ɲɔgɔn kan waasa nin lakɔliso langolo minnu bɛ yen n'u kɛn tɛ ka sariya labato u ka datugu wa min ye ɲɛmaaw ye n'u minɛna k'a fɔ sariya de sɔsɔ bɛ u fɛ u ni ɲagili min fana ka kan o ka ta ni ka ɲɛsin u ma o de ka kan nin kosɛbɛ même n'a y'a salo ka bɔ lasiriya nin kɔnɔna na DD a ka fasiri don bawotiriki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma lasiriya nin a bolo ko siɲɛ 700 siɲɛ 50 ani siɲɛ 3 maa min y'a sɛbɛn a to a de ko Abdramani Dukure ko bawotiriki i k'a dɔn maa min kɔ b'a dimi e tɛ se ka woloso dɔn kɛ siga t'a la bawotiriki a ko a bɛrɛ ta woloso dɔn bɛ kɛ cogo di woloso dɔn faba kɛ commune de ye ni kɔ dimi b'i la i bɛ se ka commune bila ayiwa bawotiriki fasiriba ko a ko wulikajɔ ni jateminɛ bawotiriki a bɛrɛ ta min ye Madinɛ cɛ ɲi ye Madinɛ si sɔgɔ Madame Dembélé ale de ye minisiri ye bawotiriki i k'a dɔn minisiri min n'a bɛ taama sirabaw kunna bawotiriki i k'a dɔn jɔnko kule k'a bɔlen don a la bawotiriki i k'a dɔn ayiwa min ye jamana ye fankelen kɔni olu bi dibi la dɛ bawotiriki a ko sirako i k'a dɔn o gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ an ka n'u dogo ɲɔgɔn na u ye tiɲɛ ye ka taa se k'i ɲininka terɛnko la bawotiriki kayikaw yalima u ye mun de kɛ ayiwa Madinɛ na u kamana ganna fo k'a fɔ k'a to ten bawotiriki a bɛrɛ ta Madinɛ ka kuma mɔɔ dalen don a la i n'a fɔ ayiwa kilisi n'a ye fɛn o fɔ k'a fɔ n bɛna nin kɛ mɔgɔw b'a minɛ n'u bolo fila ye bawotiriki nka i bɛ taa min ye o kɔfɛ a bɛ laban ni ka kolo k'ala ka kolo k'ala o kuma wɛrɛ tɛ k'o kɔfɛ a ye hakɛ to koyi ne de kun ko terɛn mankan bɛ bɔ a mankan ma bɔ bilen nin de bɛ yen nin de bɛ yen bawotiriki k'a dɔn n'i kumana siɲɛ kelen siɲɛ fila sabanan i bɛna naaninan fɔ yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔ b'i laban k'a fɔ a kun delila ka nin fɔ dɛ yalima nin ye tiɲɛ ye wa a ko o de bɛ ɲini ka maa dɔw sɔrɔ minnu kɔni bɛ dugu la tɛrɛ bɛ tɛmɛ dugu minnu fɛ sabula u ka fɛn hadamadenya an'u ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ sirilen bɛ tɛrɛn mankan dɔw ko dugu maa jɛ ka bɔ olu bɛ wuli ka tɛrɛnsira de lajɛ ka nɛgɛ lajɛ fiyewu fo ka taa se u ɲɛ dan ma u tɛ fɛn mankan mɛn a bɛ ko dɔw yɛrɛ ɲɛna sogokan ye sabula o don ko i k'a dɔn minisiri min n'o ye Madinɛ ye a kun ko tɛrɛn mankan na bɔ bawotiriki yalima mun bɛ yen yalima dalu dun ye mun ye bawotiriki k'a ko k'i bɔ yen
n'i ye tɛrɛsira ta k'a lajɛ Boubacar k'a dɔn ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi Boubacar k'a dɔn fan o fan bɛ yen ni terrain bɛ tɛmɛ yen i k'a dɔn makariko de bɛ yen bɛɛ lajɛlen kamana ganna k'a daminɛ Jo Nɛgɛla Kasaro Badumbe Waliya min ye Abatukɔtɔ Mahina Jamu a dugu ka ca kumaba fara Mangani kan nin bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen bɛ ni ka Madinɛ de kɔnɔ terrain bɛ wuli don jumɛn terrain mankan bɛ bɔ don jumɛn Boubacar k'a dɔn sanni feere sira kan u ka minɛn minnu bɛ bɔ i ɲininka Bamakɔ walima Kayi a bɛ na nɔgɔya la u fɛ yen u bɛ se ka feereli kɛ Boubacar nka n'i y'u ka minɛnw da balo ka taa se a kikaki tɔ ma a da gɛlɛyara Boubacar ka sababu kɛ mun ye a bɛ na sira minnu fɛ o sira ninnu kɔni ye makariko taama da ye ni terrain don yɔrɔnin kelen Boubacar k'a dɔn sanni feere n bɛ t'i ka so i yɛrɛ kana n ka so u ka dugubaw sɔrɔ joona nin bɛɛ lajɛlen ye tɛrɛsira ye o yɛrɛ fana mana i bɔ yen Boubacar k'a dɔn service da minnu bɛ yen n'olu ni turulen don ayiwa Madinɛ ka cakɛda la yalima ninnu sigilen don mun kama dɛ Boubacar k'a ko n'i ye Bamakɔ siraba caman da k'a lajɛ minnu k'u daminɛna i k'a dɔn hɛrɛ ni baden la nisɔndiya la Boubacar k'a dɔn an bɛɛ kɔntanna ka boli bɛ ɲini k'an fa poussière bɛ ɲini ka bɛɛ fa Boubacar sɔgɔsɔgɔ gɛlɛn mura gɛlɛn i ɲɛ tɛ se ka yɛlɛ Boubacar nin sira fɔn fɔ bɛɛ i k'a dɔn n'a kun fɔra ko ayiwa a baaraw bɛna daminɛ Boubacar k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen jɔlen don an k'o tiɲɛ fɔ koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko samiyɛ de nana ka na baaraw jɔ ko ni samiyɛ banna dɔrɔn u b'u k'a kan samiyɛ yɛrɛ de ye baara fɛn tɛ ka bɔ a nɔ foyi an tɛ machine ye bilen an tɛ ayiwa foyi an tɛ foyi ye bilen an bɛɛ jɔra ayiwa a jɔra dɛ Boubacar Ageroute nin kɔni ye maloya yɛrɛ de ye Ageroute yɛrɛ de kan ka datugu pewu sabula a fɔra Ageroute Boubacar k'a dɔn sira minnu mana tiɲɛ i y'a mɛn sira mana tiɲɛ i b'a sɔrɔ a dilannen de don olu kan ka wuli ka bari kɛ ka tugu kɛ o tugu n'o bari n'olu fana y'o daminɛ i ɲɛna Boubacar k'a na k'i ɲɛna ko diɲɛ wulitɔ don goudronnin min bɛ bɔ siraba kelen kulukɔrɔ siraba in na ka tɛmɛ lycée Fili Dabo Sisɔkɔ da fɛ Boubacar k'a dɔn u kun ko k'u b'o bari o bari Boubacar hali kun k'a dingɛma to yen sabula i k'a dɔn a bari tiɲɛna a bɛɛ ta a fɔra ko ingénieur de travaux dɔ de bɛ ko in ɲɛmaaya la Boubacar k'a dɔn maa b'i yɛrɛ ɲininka ayiwa yalima ale kɔni b'a ka baara kɛ kɛcogo jumɛn in na l'autorité routière Boubacar k'a dɔn san o san kalo o kalo u bɛ miliyɔn kasabi caman de minɛ min ye ANASER ye ninnu bɛ min Boubacar nin cakɛda minnu ɲɛsinnen don sirako ma Boubacar k'a dɔn jɔ ko Ala bɛ don min na ko bi ni Madinɛ ma baarakɛ bolo yɛlɛma gɛlɛya nana Boubacar k'a dɔn min ye péage ye wari de bɛ minɛ k'a fɔ sira taama ka di a taama man di i tɛ tɛmɛ abada ni m'u ka tɔrɔmɔɲɔn di Boubacar ko wari min fana bɛ sɔrɔ yalima a fɔra k'a bɛ don siraw de la gɛlɛya bɛ min Boubacar k'a ko n'i y'o bɔ yen wulikajɔ ni jateminɛw na min ye siraba caman ye a kun fɔra olu baara daminɛna a daminɛ don Boubacar jɔ ko a la i yɛrɛ tɛmɛtɔ f'i b'i disi gosi sabula machine-baw Boubacar chinois farafin u karilen don ɲɔgɔn machine b'a kolonkolon bɛɛ n'u bi boli Boubacar i k'a dɔn machine jɔra bɛɛ n'u jɔra ka poussière da u kan i b'a fɔ ko ayi i b'a fɔ ko ɲɔbilenko kɔngɔ san o kɛra i ɲɛna wa n y'o ye o ɲɔbilenkɔngɔ o kɔni kɛra ɲɛna n dɔn le tɛ bila kɔnɔ koyi ɲɛna ko Jalide ye denmisɛnnin ye de ayi e tɛ denmisɛnnin ye koyi n b'a kalama c'est mon petit déjeuner qui me maintient cɛnin ɲuman juguyaramɛ kɛ in n bɛ nɔnɔ de min juguyaramɛ kɛ in dɔgɔ nka i b'a tɔgɔ dɔn kaw jim ko ale bɛ nɔnɔ de min an ɲuman fana an bɛ nɔnɔ de min anw bɛ seri de min an ka so Boubacar a ko ka bɔ Bamakɔ ka taa Kati nin sira belebeleba in a jɔra Boubacar k'a dɔn Kulukura sirajan kelen e k'a daminɛ Jelibugu ka taa Bulukasunbugu minnu b'o sirada in na e k'u ɲininka bani maa tɛ se ka feere k'a da la gɔngɔn Boubacar k'a dɔn dugu maa jɛ ka ban fo ka taa fɔ Sukura Boubacar maa ma bɛ sira in kɛrɛ n'a kɛrɛ i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya sɔrɔ o tuma Madinɛ n'a ma kuma walima a ka ko kɛ sa Boubacar sabula nin sira ninnu jɛnko juguyara Boubacar k'a dɔn a fɔra ko baara bɛ daminɛ maliden dun Boubacar k'a dɔn an bɛ faama ninnu nɔfɛ an b'u sɛbɛkɔrɔ fɛ nka ni maa ɲi ma tiɲɛ f'i ye i jugu sara a ka tiɲɛ f'i ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la sirɛni kɔnɔ
a ka bi bɔli la. karamɔgɔ tɔgɔ tunkara lasirani an bɛ u fo ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko soir de Bamako soir de Bamako Maimuna Dumbuya nin y'a ka fasiri ye a ko mun gɛlɛya bɛ anw ka sigida duurunan miiriba ani bulonba ni ɲɔgɔn cɛ dɛ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sigida duurunan kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnyana min ye Jikɔrɔni ye Bakɔ Jikɔrɔni n'i y'o kofɔ bɛɛ min ye complexe culturel bulonba o bɛ maa min jɔ a la ni a bɛ sɔngɔ ni a to a ye o de ye Aliyu Ifra Njayi ye Aliyu Ifra Njayi n'i y'a ka ko ta k'a lajɛ kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ min ye sigida duurunan denmisɛnninkaw e ko u t'a fɛ ka bɔ makun na ka bɔ ni k'u ka dusumakasa ni ka o jira wa bawo min ye complexe culturel bulonba ye a tigi n'o ye Aliyu Ifra Njayi ye ale ni commune duurunan mairie ɲɛmaya bulon o kun bɛɛ n'a kan ka sɛbɛn dɔ tɛgɛ nɔ bila ka bɛnkan kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'o de ye kɛnɛ in an b'a d'i ma i b'i ka seko ni dɔnko a lawaleyali i bɛ se ka o so jɔ a kan ka san 7 de bi i bolo waasa min ye a baaraw ye a bɛɛ lajɛlen ka se ka timɛ nafolo min bɛ don a la ani i yɛrɛ ka se ka i ka nafolo bɔ ka tila ka tɔnɔ bɔ a la san 7 o de bɛ di i ma wa n'i y'a baaraw kɔni daminɛ lajɛ nafolo min n'o kun kɔni kan ka don musaka sira fɛ o de bɛ taa se fɔ wari $70,000 bɔ ɲɔgɔn la ka baara in bɛ taa kuncɛ waati o waati i b'a ye k'a fɔ min ye $400,000 ye o de donna a ko ni k'a bɛɛ lajɛlen kuncɛ k'a ban ka n'i ye a lajɛ halisa min ye san 7 o kɔni an bɛ don min ko bi o dafala min ye da garantilenw ye olu kɔni kɛn bɛ k'a jira min ye bulonbatigi ye n'o ye Ali Ifra Njayi ye k'a b'a fɛ ka wuli ka se mairie ka ɲɛmaya bulon ma n'o de maa min bɛ ɲɛmaya la bi o de ye Amadu Watara ye ka se ka se a ma u ka se ka tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛnfura kura la tuguni min kɔni n'a bɛ contrat de bail ko fɔ o bɛ taa fɔ san 50 bɔ ɲɔgɔn ko denmisɛnninlakaw kɔni kɛ k'o kɔrɔfɔ mɛn olu wulila k'u jɔ i b'a ye k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔn ko dɔ delila ka kɛ o san 2018 ka se 2019 ma protocole d'accord dɔ kɔni o kɛra Bakɔ Jikɔrɔni sigibaa dɔ o ni mairie ni ɲɔgɔn cɛ a fana kun ye layiru kan di k'a fɔ a n'a denmisɛnninlakaw ka sifinso dɔ jɔ min ye forage ye k'o sen min ye dolanci kɛnɛ ye k'o dilan min ye Bakɔ Jikɔrɔni o kɔnɔna na o fana bɔlen koyi gardien siyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kun kan ka kɛ ka tila ka gazon ni ka o kɛ terrain in kan nka nin ko fɛn fɔla n'a tɛgɛ nɔ bila baaraw bɛɛ lajɛlen bolo dala k'a kɛ k'a ban i b'a ye k'a fɔ a si ma bɔ a sira fɛ o min filɛ nin ye dɛ o kɛn bɛ ka nin denmisɛnninlaka kulu ninnu ni ka o sɔmi min ye Aliyu Ifra Njayi n'o ye bulonba o tigi ye a kɔni a b'a fɛ ka hakilina kura min da nin ye o dɔnsen kura yalima ko min ye sigida duurunan denmisɛnninlakaw ye o bɛna sɔn ni ka dɔn kɛ nin dɔnsen in kɔrɔla la wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ bawo u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye min ye san 7 min n'o kun din bɛ complexe culturel bulonba ma ko o san 7 o dafala nka min ye nafolo min n'o fana donna complexe in fana na min ye hakilina kunfɔlɔw ye o kun ye $7,000,000 ye min ye $400,000 a taara laban o la maa kofɔlen in kɔni y'a jira sa a na wuli ka se sigida duurunan mairie ɲɛmaw ma u ka se ka tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛnfura dɔ la kokura siɲɛ 2nan na min bɛ se ka kɛ sabu ye ka se ka yamaruya d'a ma a ka se k'a ka baara bolodalo o bɛɛ lajɛlen ka se ka timɛ nka min ye nin kɔrɔfɔ ye ko yalima hali n'a sɔrɔla politikitɔnw ci la ka bɔ Mali seleke 4 kɔnɔ ko yalima politiki maa dɔw tɛ dibi la ka to ka nin denmisɛnninlaka ninnu su wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ nin ko sɛbɛn min na y'a salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Maimuna Dumbuya a ka fasiri ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o ye Senegalikaw ka sɛbɛn ye Ouagatiriki maa ma ɲi i jugu bolo Ouagatiriki k'a dɔn a wa diɲɛ jamana wɛrɛ n'o y'i tanu o b'a jira k'a fɔ i ni tanu in bɔra i faso de la o b'a jira k'a fɔ i ye maa ɲɛnama i faso la i ka baara kɛra i faso la min ɲɛna fo ka jamana wɛrɛ ɲɛ bɔ i fɛ groupe Bama Ouagatiriki k'a dɔn Senegalikaw fɛ yen i k'a dɔn ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛra nin ye san o san ye jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen ale bɛ welewele da kɛ min ye Senegali i k'a dɔn a dugukolo fan o fan bɛ yen entreprise bâtiment minnu bɛ yen minnu bɛ so jɔ a bɛ ɲɔgɔn da de bolo da u ni ɲɔgɔn cɛ Ouagatiriki i k'a dɔn nin ɲɔgɔnkunbɛ in nin kɛra i k'a dɔn novembre kalo tile 8 hôtelba min bɛ Dakaru n'u k'a ma ko hôtel King Fahd Palace Ouagatiriki i k'a dɔn Hindu chinois i k'a dɔn farafin minnu bɛ ayiwa sojɔla ka taa se chinois sojɔlaw min ye Hindu sojɔla siya o siya n'o bɛ Senegal n'u bɛ sow jɔ dɔgɔtɔrɔso fara lɔkɔlisow kan ka taa se n k'i ɲininka ayiwa hôtelsow ma u y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan baara min bara ka kɛ entreprise bâtiment fɛ k'u woloma u wolomanen Ouagatiriki n'i y'a mɛn ko turuyɛli dɔ
i bɛ turuyɛli dɔn awɔ maçon bɛ baara kɛ bɛ jɔli kɛ ni minɛn min ye minɛn min o de ye turuyɛli n'i y'a mɛn turuyɛli dɔn jɔn ala karisa de ka sojɔ cogo ka ɲi karisa de ka sojɔ minɛn ka ɲi karisa de ka baara kɛcogo ka ɲi Senegaliya Boubacar turuyɛli dɔn i b'a dɔn a dira jɔnni ma Mali a dira Mali ma sabula min ye Royal BTP Boubacar k'a dɔn Royal BTP ale ye groupe Bama ka bolofara ye Boubacar k'a dɔn Senegalikaw fɛ yen u san saba ye nin ye u b'ara ka baara caman kɛ Senegal sabula Senegal faamaw ye wele bila u ma nin cɛ kunbaba in ye jɔnni ye Ibrahima Karanya Boubacar k'a dɔn a technicien a maçon a ferrailleur a nin bɛɛ lajɛlen ye Maliden de ye ani nin bɛɛ lajɛlen bɔra Mali kɔnɔ ka taa n'u ye Dakar sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn baarakɛla 500 o kɔni bi baara la sa kalo 12 nka n'o tɛ baarakɛla 2000 i k'a dɔn dongo kuma caman olu de b'u dahirimɛ sɔrɔ indirect Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kamalen min filɛ nin ye ni nin ye nin juguyara bɛ kɛ Ibrahima Karanya Boubacar k'a dɔn Senegalikaw k'a tanu Boubacar a ko farafinna woro dugu yan fɛ Afrique de l'Ouest a ye baara caman kɛ hali faso yɛrɛ la sɛbɛn tɔ bɛɛ san 37 o kɔni o dɔnniya bɛ a la kabi san 1992 min ye Ibrahima Karanya ye jɔnko ala ale bɛ groupe Bama o ɲɛmaya o tala ni ka kalifa la wa n'i y'a lajɛ jamana sugubulonw kɔni a sɛbɛkɔrɔ dɔn bɛ ye min ye commerce international ye ka jagofɛnw ta ka don walima k'a doni ka bɔ a ka baara ɲɛsin bɛ o ma tajiko ka taa se o n'a ɲɔgɔnna makama wɛrɛw ma a banban bɛ yen fana kan da dumunifɛnw ɲinama kɛ o fana ko koyi bawo min ye da dumunifɛnw ye k'a doni ka don walima k'a doni ka bɔ Ibrahima Karanya a n'a ka jɛkulu n'o ye groupe Bama ye u ka baara n'u ka wulikajɔ ni cɛsiri o ɲɛsin bɛ o fana ma o ma dan o fana ma n'i ko sojɔ y'a dɔn kɔsada in na an bɛ biriki planning de kɛ sopaseman ye n'o tɛ an kun bɛ fara de dɔn fɔlɔ o de bɛ kɛ sopaseman ye a ka baara fana ɲɛsin bɛ ka kulu belebelew k'o ci k'o kɛ fara ye minnu n'o bɛ kɛ k'an ka sow jɔ so minnu n'a jɔla ni fara ninnu ye so ninnu a bɛ kolo giriya k'a sitigiya wa n'i ye Ibrahima Karanya ka taabolo lajɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na min ye Senegalikaw ka danaya dalen kɔ a kan a bɛ san 3 bɔɲɔgɔnko bɔ université chantier min n'o filɛ nin ye Tamba kɔnɔna na Senegali baara tala ka kalifa la k'a sabu kɛ u y'a baara nɔ ye diɲɛ fan wɛrɛw fɛ farafinna gungana wɛrɛw la maa bɛ se k'a fɔ nin maa kofɔlen ye min ye fasojɔla don mɛ farafinna fana bɛ se k'i jigi sigi k'i da a kan k'a sabu kɛ a ka wulikajɔ ani baara ɲɛdɔn min bɛ a la Boubacar i k'a dɔn o dama tɛ a bɛ sɔrɔ min kɛ Boubacar a b'o tila i k'a dɔn ani limanaw ni silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ a ɲumankɛ bolo de cɛ ka ɲi kosɛbɛ sabula san o san maa min bɛ bila ka taa Magan banabaatɔ min bɛ furak'a fɛ Tunisie Boubacar fantan min bɛ yen n'o jigi bɛ tugu a fɛ o de ka ca ba nasi ye Boubacar k'a dɔn ale ɲɛda t'i ye i t'a ye i k'a dɔn réseaux sociaux kan i t'a ye TikTok kan Boubacar k'a dɔn i t'a ye dɔnna i t'a ye bala fɔlɔ ale dɔw kɛ jɔnni bɛ bala ne ma maa tɔgɔ fɔ dɛ a ye de m'a fɔ ale ta in bɛɛ bɛ kɛ ala kama dugu la kamalen filɛ nin ye fo n'i dogo k'a photo t'a tɛmɛ dɔn wala fo ne y'a photo ɲini anw na min bolo a photo b'i bolo wa e yɛrɛ ɲɔgɔnna ne t'a dɔn han e t'a dɔn ne t'a dɔn je vais vous présenter e ka présentation ye nafantanya la kuma bɛ taa n'i y'a fɛ yen i kumana de sisan ne teri don n dɔgɔnin don ayiwa an kɛlen fara ɲɔgɔn ma ni ala sɔnna nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Senegalikaw ka ayiwa kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min i k'a dɔn n'a bɔra ayiwa kununko an tɛ jimi abo an tɛ taa n'a ye publicitéw bɛ yen o waati yɛrɛ an tɛmɛ n'o kan o tuma an ka Tesara premier o bɛ bɛn Boubacar ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan a bɔli ko siɲɛ 700 ani siɲɛ 1 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Amadu Tijani Dansɔgɔ ko san 5 i k'a dɔn Gana taara san 5 i k'a dɔn masakɛ ɲuman sara san 5 hinɛbaatɔ in sara san 5 min kun kelen bɛ i n'a fɔ ciba ni ka ɲɛsin jamana ma président Amadu Tumani Ture n'a tɔgɔ fɔra maa o maa bɛɛ dugukolo sanfɛ k'i y'a tɔgɔ mɛn walima i delila k'a ye bɛɛ lajɛlen b'a fɔ off Boubacar k'a dɔn Amadu Tumani Ture fɛn o fɛn bɛ hadamaden sara dugukolo sanfɛ i salen kɔfɛ o ye i ye ɲuman min don i kɔ Boubacar i k'a dɔn i b'o sara de sɔrɔ hali lahara président Amadu Tumani Ture yan'a ka sa Boubacar k'a dɔn a ye hakilina ani ɲumanya caman kɛ jamana in ye o dɔnni bɛ Boubacar hali n'a fɔra i k'a dɔn ko dɔ mana kɛ jamana in kɔnɔ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ Amadu kun ye nin fɔ
Bɔgasiriki i k'a dɔn a ye laada min don furumuso o kɔni balolen bɛ min ye madame Lɔbɔ Tarawele Lɔbɔ madame Touré Lɔbɔ Bɔgasiriki i k'a dɔn a ma Amadu ka baara in a ma ɲinɛ a kɔ don kelen da kelen o de ye ayiwa sɔnni ye ɲumanya kɛli Bɔgasiriki i k'a dɔn dɛsɛbaatɔw ani minnu mago b'a la san 5 Amadu salen kɔfɛ o ɲumanya bolo kelen min bɛ Lɔbɔ bolo Bɔgasiriki o de bɛ sen na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ président Amadu i k'a dɔn san 5 a tɛ diɲɛ na novembre kalo do tile 10 a fatura Bɔgasiriki i k'a dɔn san 2020 min ye san 5 ye o dafara san 5 min ye ayiwa Amadu Tumani Ture ɲumankɛ bolo min bɛ furumuso bolo i k'a dɔn hakaja hali bi n'a ka bi o de bɛ sen na sabula fondation min to a dalen bɛ Amadu Tumani Ture yɛrɛ la u ti dɔwɛrɛ dɔn dili kɔ maa minnu n'u mago b'a la dɛsɛbaatɔw miliyɔn 60 sefa wari o de donna balo ani minɛnmisɛnnin caman na i k'a dɔn ni ka tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bɔgasiriki i b'a ye k'a fɔ min ye balo tɔni 50 tulu bidɔn 325 litiri bidon min ye litiri 20 litiri Bɔgasiriki i k'a dɔn min ye ayiwa balo wɛrɛ n'o ye pate alimentaire o paquet makɔrɔni 325 Bɔgasiriki awɔ ka taa se dɛbɛnw ma finiw Bɔgasiriki lɔkɔlidenw ka minan ani kalalikɛ machine a ka ca Bɔgasiriki nin tilala mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ minnu mago b'a la dama k'o ma sabula min ye dɔgɔtɔrɔso min n'a bɛ n'u ka ma Luxembourg Bɔgasiriki k'a dɔn denmisɛnnin maa 5 se tɛ minnu ye olu dɛmɛ dusukunbana tun bɛ minnu na n'u ti kɛnɛyabana fo ka taa Faransi k'u dɛmɛ k'u opérer Mali kɔnɔ ka tila k'a fura bɛɛ lajɛlen ta ka di Bɔgasiriki i k'a dɔn fana k'i bɔ yen min ye banabaatɔ ye maa 500 ka olu lajɛ gansan Bɔgasiriki nin bɛɛ kɛra i k'a dɔn fondation in fɛ ani dɔgɔtɔrɔso in fɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Haja Betulayi min ye denba ɲuman ye n'o ye Lɔbɔ ye Bɔgasiriki i k'a dɔn a bɛ nin ɲumanya in de la kabini furukɛ fatura Ala ma hinɛ sera cɛ ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dugulenw karamɔgɔ Tunkara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indicateur du renouveau Dirisa Cene nin y'a ka fasiri ye a ko anw ka tunga mangew olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ n'an ko a ma ko conseil des Maliens de l'extérieur ɲɛmaaba n'o Abib Esila ye a kɛn bɛ ka kulekan bɔ min ye tabale o gosilen kɔ a fɛ a ye lettres kɛ ka ɲɛsin an ka haut conseil a bolofara bɛ diɲɛ fan o fan fɛ a kɔni a y'u bɛɛ lajɛlen ladɔnniya jamana bɛ dankan min na bi camancɛrɔ fanga ɲɛmaw o ni dɛmɛli ka kan o ni kokɔrɔmadoli ka kan n'i y'a ta k'a lajɛ hakilina min n'o t'a mɛn ka sinsin a ka lettre in kɔnɔna na a cilen kɔfɛ o de ye musaka ka fara ɲɔgɔn kan k'o ta k'o di jamana n'o ye camancɛrɔ fanga ɲɛmaw ye o faamaw ma u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye fo baara in a bɛna nun don ka bɛn novembre kalo tile 7 ma a bɛ to senna fo novembre kalo tile 25 san 2025 min ye remise officielle ye nafolo min mana se ka kamaro ka fara ɲɔgɔn kan nin furanjɛ kɔnɔ u bɛ ta k'o di jamana ɲɛmaw ma novembre kalo tile 27 nata san 2025 fo a b'a yɛrɛ kɔnɔna na yan a ko min ye anw ka constitution ye n'o y'an ka jamana sariya sunba ye a sariya cɛtigɛden min bɛ yen n'o ye article 34 ye a bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen ni ka a maana ni gɛlɛya ye jamana sɔrɔ bɛɛ jamanaden minnu bɛ kɔnɔna na ni minnu bɛ kɔkanna na bɛɛ lajɛlen de kan k'i fanga fara ɲɔgɔn kan kuntilennenw ka kɛ kelen ye dɛmɛ o dɛmɛ n'o bɛ se ka ta ka ɲɛsin jamana ma a faamaw juru la bɛɛ lajɛlen de kan k'o fɛɛrɛ n'o dabali tigɛ joona wa n'i ye Abib Sila ka nin kɔrɔfɔli lajɛ a ko k'a hakili b'a a la a digi dan bɛ a kan hakilina min talen filɛ nin ye a bɛ kɛ kunnawolo badabada ye nin ye sɛbɛn mina y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Dirisa Cene a ka fasiri don Bɔgasiriki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan min ye Amadu Tijani Dansɔgɔ ye nin y'a ka sɛbɛn ye waati ma ban a tɔ ye miniti 2 ye ayi Bɔkari i k'a dɔn Abib Sila ka nin kulekan in a kun bɛ ɲɛ Bɔgasiriki n'o y'a sɔrɔ bɛn ni kelenya bɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔ kan a ko ko conseil yɛrɛ yobo yabalen bɛ yalima a ye kulekan min bɔ nin na ɲɛ wa Bɔgasiriki k'a dɔn sabula ko conseil ka voté o voté min bɛ kɛ jamana kɔkanna na conseil n'a bɛɛ lajɛlen kɛra gɛlɛya la a caman bɛ yen a kɛra sanni kun fila ye min ye sinikaw ta ye Guanjo Bɔgasiriki k'a dɔn gɛlɛya bɛɛ sabula ni Ala ma jan kɛ ni Abib
silama wuli ka jɔ kɛ i k'a dɔn Gwanjɔkaw biro 2 na ye fankelen kɔni na kɛ o tɛna ale ka kumakan mɛn bilen Boubacar Sidiki a ko n'i y'a ta k'a lajɛ vote ko kuma min fɔra da donna na Boubacar Sidiki i k'a dɔn conseiller min bɛ yen i k'a dɔn colonel major min ye Mamadu Sori Danbɛlɛ ale kɔni dara sɔrɔ mankan bɛ ka minɛnw bɛɛ cɛ minɛnw bɛ cɛ kuma min minnu bɛ kɛnɛ ka dɔw y'a jira k'a fɔ o y'a sɔrɔ maa min votera a tɛ maa 100 bɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn minɛnw jɛlen ka taa conseiller la ne kelen taara danni kɛ ka tila ka jaabi wɛrɛ bɔ i k'a dɔn o de nana ni gɛlɛya ye mɔɔw dun kun y'a ɲini Abibu Si lafɛ sini ta in n'a m'i cogo dɔn denmisɛn kaana gɛlɛ dɔw bɛ olu tɛ sɔn koyi Boubacar Sidiki sayi kun kan ka kɛ vote in kan nka n'i labanna ka n'o jaabi de fɔ ko ayiwa maa 2 min bɛ ɲɔgɔn na kelen ta ye 197 ye maa min yɛrɛ ni mɔgɔw jigi tun b'o kan k'o ta ye 190 ye i y'a dɔn gɛlɛya nana sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya n'u bɔlen bɛ yani nin ko in ka taa ɲɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn fɛɛrɛ de kan ka tigɛ i conseiller wo Abibu Si la wo Mali faamaw wo maa si man ka sɔn nin ko in kan ka kɛ mankan ye min barika bɛ bonya sabula a laban bɛ taa kɛ tiɲɛni de ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan bɛɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ 30 ne bɛ sa i ka na bamanankan jɛmukan Madame Ture bɛ donsogɔni kɛ ale bɛ fɔ ne kɔ sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan sɛbɛnfura kɔrɔw bɛ bɔ k'olu lakali Hamɛd ni cɛ fiɲɛ tulukala la min ye ayiwa Sylvie Varta ye ale kumana ka an jaw ta Boubacar Sidiki Daba Tunkara wa salam